Mali fintigilaka ulu ye u ka referendum ka o kalafili kɛ karido juin kalo tile 11 Mahmoud Diko ale ka parti politique ni o ye semasi ye olu wililen do ka jɔ walasa referendum ko o bɛ se ka bɔ a ma fintigilaka ulu ka kalafili kɛla nka yirɛla fɛnɛ ka fɔ ko kalafili ninnu kɔni ko u ma se ka ɲɛ sɔrɔ Kidali ale ni Ansongo maa fila kun bɛ yen nɔ ni ulu kɔni kun minɛlen do jatigɛwale tabaw bolo ulu labilala an balima an bɛna ni kibaruw ni walanwalaw ye aw ka bidon kibaru kɔnɔna la an ka bi kibaruw fɔlɔ o kɔni bɛ tali kɛ referendum ko kɔni bɛ senna ni o kɔni tɛ dɔwɛrɛ Mali sariya sunba ka se ka o falen o kalafiliw ni ulu kɔni dɔgɔdalen do ka kɛ ni juin kalo tile 18 ye walasa fintigilakaw ulu kɔni bɛ se ka dugudenw lakanda jamana ɲɛmɔgɔ ulu kɔni a laɲini ko fintigilakaw ulu kɔni ka kalafiliw ka kɛ sɔni a don kɔni cɛ ni o ye vote anticipé ye o hukumu kɔnɔna la kari don juin kalo tile 11 Mali fintigilakaw ulu kɔni caman vote la Mali fan caman kɔni na k'aw ladonna k'a fɔ ko ni kalafili ninnu kɔni ko a baaraw kɔni ma gɛlɛya ko sabula ko fintigilaka ninnu ulu yɛrɛ kɔni ka dagayɔrɔw yɛrɛ ni o ye u ka baziw ye walima kan kɔnɔlaw ko kalafili ninnu kɔni kɛra yen yɔrɔ ninnu na k'aw ladonna k'a fɔ ko fintigilaka bɛɛ lajɛlen kɔni ye u ka kalafili kɛ k'a daminɛ ministre de la défense la ale yɛrɛ kɔni ale ye a ka kalafili kɔni kɛ garde nationale o état major la k'aw ladonna k'a fɔ ko ni kalafili ninnu kɔni ko u baaraw kɛra ko degun kɔni ma ye a kɔnɔna la nka an bɛ waati min na i ko sisan maa hakɛya mun kɔni voté la an ma se ka o hakɛya dɔn nka kibaruya wɛrɛ mana sɔrɔ o kɔfɛ an b'o da u tulo kan kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da u tulo kan o de ye semas ni o ye Mahmoud Diko ale ka parti politique olu kɔni kɛlen bɛ ka laɲini dɔ kɔni kɛ sariyatigiw kɔni fɛ walasa referendum ko o bɛ se ka bɔ a ma ni kibaruya ninnu an y'u lasɔrɔ sɛbɛn dɔ kɔni kɔnɔ ni o kɔni dati ye juin kalo tile 10 ye sɛbɛn in kɔni kɔnɔna la semas mɔgɔw olu kɔni kɛlen bɛ k'a yɛrɛ ka fɔ ko olu kɔni ye laɲini dɔ kɔni kɛ cour suprême ɲɛmaw fɛ walasa cogoya min na referendum kalafili o bɛ se ka bɔ a ma ale ni fɛnɛ ni ka tila ka laɲini wɛrɛ fɛnɛ kɛ ni o yɛrɛ kɔni ye jɛkulu minnu kɔni bɛ yen nɔ ni olu kɔni ye projet de nouvelle constitution sɛbɛn ka se ka o jɛkulu ci ale ni campagne électorale o bɛ se ka dabila cogoya min na semasi ale kɔni a yɛrɛ ka fɔ ko ale kɔni dalen do a ka jamana sariya la ko wa fɛnɛ ko olu kɔni b'a dɔn u bɛna baara kɛ ni sariya ye k'aw hakilila jigin k'a fɔ ko semas ko ninnu kɔni fɛla fosi kɔni tɛ sariya sunba ale kɔni falenni ye o kama u ka wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kun ne walasa cogoya min na kalafili minnu kɔni bolodalen do olu bɛ se ka bɔ a ma kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye Kidali fintigilaka olu ka kalafili min kɔni kɛra olu sema ye o la kibaruya min sera ma olu kɔni a yɛrɛ ka fɔ kardo juin kalo tile 11 fintigilaka olu kɔni ka vote kɛla par anticipation ni ka kɛ sɔni a don cɛ wa o yɛrɛ fɛnɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko walasa cogoya min na matɔw olu ka kalafilidenw fintigilakaw olu kɔni bɛ se ka lakana sabati o kalafili minnu kɔni filɛ nin ye a kɔni yɛrɛla k'a fɔ ko a kɛra Mali fan caman na ko ga Kidali o kɔni sema ye a la wa o sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ Mali kɔrɔyan fan fɛ jɛkuluba minnu kɔni bɛ yen nɔ ni olu faralen do ɲɔgɔn kan ka kɛ cadre stratégique permanent pour la paix et la sécurité CSP PSD olu kɔni de wulila k'u jɔ ko kalafili ko o kɔni tɛ kɛ Kidali k'aw ladonna k'a fɔ ninnu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni ka ban in ko o kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko sariya sunba kura in kɔnɔna la ko olu kɔni ka laɲini ko olu kɔni si ma ta ba la o de kama ni maa ninnu olu kɔni wulila k'u jɔ ko kalafili ko a kɔni tɛna kɛ Kidali kunnafoni kuncɛ la kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye jumado juin kalo tile 9 maa dɔw kɔni kun minɛlen do jatigɛwale tabaw bolo o y'u labila kibaruya min sera ma olu kɔni a yɛrɛ ka fɔ ko kabini marisi kalo tile 13 ko maa fila kɔni kun bɛ yen nɔ olu kɔni kun bɛ banbagaciw kɔni ka bolo kan k'aw ladonna k'a fɔ ko kelen kɔni kun b'a la o kɔni kun ye jagokɛla ye ko wa ko a tɔ kelen dɔ ko o yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun ye mobili bolila ye ko ni maa ninnu kɔni kun minɛla u kɔni kun ta yɔrɔ ma dɔn jumado juin kalo tile 9 ko ni maa ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen seginna ka na u ka so nka an bɛ waati min na i ko sisan ni maa ninnu kɔni labilala ka sababu kɛ fɛn min ye an ma se ka o dɔn kibaruya wɛrɛ mana bɔ o kɔfɛ an b'o da u tulo kan an balimaw ni kibaruya ne kun b'an bolo ka da u tulo kan ani ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ɲɔgɔn na